Mbalimao, très urgent et très bonne nouvelle et très kabakomatique. Ah, Malion, bonne nouvelle, baby. Mali Sorosu, où est terroriste de Mineko, a comment faire ataka, pomflana ko ataka bomundola. Au vidéo, bien, au vidéo, il y a aula. Tari. Anga bidati fofolo. Bien mercredi 3 août 2022. Malion, bonne nouvelle de mon bas de pays. Mali armée terroriste domine ka kuma fe ka taka bomu do pona malien don de wulle bebi kligan gengren gay ou be terroriste ro ngini ka dianga sura suma malien bravo amba mali fla befo mali fla ala ka barga do la fla wulle be mali fan bebi ko makoro me fe ka shia kala wuli mali kono fla nyamogo capital fla mogo ou taro ni premier ministre ye nyogonye ou yo communiquer ou ke sogoboli no ye flauka mouvement do be no munu nye marfata flauka mouvement do sisa nabe baraka ministère de la réconciliation segu boli boraka kuma metla ko fra roger o ko makoronga dabo malien ni nyogonche mali flau ala ka baraka do awla mali te fla contre la ayeto gouvernement ko ou be système de sabotage de la ka bebla nyogona mali on be kuma kele fa onyana bi wallahi gouvernement be ka barake mali armée contre offensive do wole sa sege utala ka takanga camion tan kononton jeni oromina mali armée contre offensive wuli terroriste mun tara ka taka anga marchandise jeni anga camion baw kono mali suraso wulembu no fe mi balmaw ube ka fagali sugu be daw ka hélicoptère be sanfela avion no combat be kana ube ku josi chongo ube ku josi te no de fana malien anga ta dondoni faso jugu faso fagabagaw on be ka mogo jatke dongo do ka ke ina fo mali wulito dombi aya u daw ka sinogo fo ite here ko asimi baka barala shokeli baka barala malien modo ifo obela jelengena anyebe do fana bola tele fly na de ko olu ndaro ko shokeli ko olu be shokeli ko kala awni alache Mohamed Ali Bachili malien matla su kasila folo aw munu ye chegoroba san bi wolon vlaw aw ka boka be M5 ko keleke aw nyakoro aw de kanga fo demisenu nyena ambe orom na bi ambe kan bolo di nyogoma mali de visele be bi aw mali politicien fefe fanga no fa shima boka makoron jabi a shima boka makoron jabi a fefe be no a parti politique belebele ba fefe be no wallahi ne ma shiga communiquer ko ka makoron jabi nu yo makoron jabi dron billahi ta'ala ubesa u fanu ba de makoron ye awote sara makoronya de pin yorala mali politicien mali surasu kanga dom mo mi tay mali ko mo mi tate mali ko yi ma fo onyena ko c'est dans les besoins qu'on connaît ses vrais amis maliens asimi pere kele kamade Algérie ka système de défense bla Algérie ni Maroc frontière là asimi isona ibe keleke ima so ibe keleke awa ko Congo fana Congo et République no e Zaire ex Zaire Congo mo wulaka oni représentant genga bo Congo asimi de folo yake Afrique be ka ministre ka porte-parole ka genga bo Mali kono awa Congo ka fana wula kuka olu ta MONUSCO de anti ministre olu ta MONUSCO de abe casque blede oni surasu olu fana ka gouvernement et décision ta ka oni représentant be Congo ka genga boy sisa tuwabu bena asimi de ina fa asimi de bena Afrique be libéré mais asimi angen be do ye sisa ngani ya Afrique be nyele mais o mani tuwabu ye de bon anya be eka CNT là le premier vice-président du CNT oui Adema Klandi ni Maliki Diaote bi CNT be di Adema de mabi Adema de be CNT contrôle tabi moko chama mane dimi woro famia ambo fana la ou kelme ka taka journaliste escroc do fara anka o journaliste escroc do be mununa ani nyonche bi ka be transition de bella bi akuma ka Mohamed Ali Bachili ka kuma ka blaka page sans fait a journaliste escroc be inde nyole fana mogo i gelea bi ka wakati mogo mi deme mali embargo ke u kuma ka mali ta ka da juguma embargo bole mali ka kuma mina kama embargo to mali ka mogo ma mali deme no tigi na ka be mali deme na u tugura tigi ko o koro ka foka tigi be ka o piéger de awa tigi ta o fe awa tigi tena ke au fe fana o ene ka conseiller ko di transition mogo ma aya journaliste escroc avec la ka ta débat fou ka page sans fait ko mogo aklanta jume sogel ni fe ka ko ana jamana be ka ci aw ni ala che mo me transition fait e kan ataka
ay kan ga taga ni mogo kura mun wula ko ntaro ko mamelali bachiri madame si kadeso e kan ngolu ka fembla ka pasi sa fe wa ni be transition fait kuma fle ko nyo de faana parce que akli mogo metu kuma ngani faano de karangi mogo bebe gerla beti fe fana a journaliste escromba an kerefe mununa billahi tallahi atan fait infiltré de dou aya vrai couleur ila biu mais ta to folike abawra mogo min do fana donc a fo malien bela jelengena angata ko nambeta ambc anya information duma de soro de malien aywa amero nabi anya information do fana soro 600 ko Côte d'Ivoire activiste do be no muso activiste do be no ko Côte d'Ivoire présent et Ouattara ya mine aéroport la abora Mali la anana de ko Assimi Kokoda ye kabena bon Mali la ko malien be ka France kele chokomi kale fana be taka Ivoirien dige malien ye technique mi ke ka France kele muso nye activiste de malien mena muso une photo ira aula ala ko muso yi sera Côte d'Ivoire dro ka tununa ka tununa aéroport la de ka tununa Côte d'Ivoire aéroport la a photo fleni donc Alassane Ouattara ni koya muso soro dro malien alata ko muso sera aéroport la ka tununa muso photo fleni c'est une activiste ivoirienne activiste ivoirienne de do donc ka nana malla de ka bena bo malla a sigile ka se Côte d'Ivoire a ira ka sigina mais muso ma yede muso fleni muso une photo fleni voilà ni muso de disparaît là a tunna mota a tararo klimna a fleni malien donc ko fo ka no bo ola voilà malien anga do nga nouvelle du monde konna na sanno ko terroriste do kumbe fait en même temps ko armée Mali armée o ye communiqué do bla ko mo o be ka information do bla ko be recrutement na ko tienta la de Mali armée a démenti donc ko o ye terroriste do mine do kumbe fait ka ta tieni ke do ko segudo do ko ponkorado mais aw ne anga je kala de nyon fait que des terroristes voulant exploser le pont des martyrs arrêtés par les vaillants forçats à Fleni. Ayala je. Malien ne be bo ka boli terroriste no fe halu tesra u bolangolo be boli terroriste no fe billahi tallahi malien ala ka baraka do Allah sa malien ne be bo ka terroriste gini ka armée demain wa ira ko malien bekra surasi bi a ben ala la kracha ala ka baraka do malien dem bela jelen yo de fa bela jelen ngena malien angan tege di nyogoma wallahi ala malien ni ma ira ka foko Mali e horon jamana di Mali e dambe jamana di awa malien de atatu ka nemu awa awde Mali dambe sigi kobi ko makoro frabe kasila malien makoro be kasila ko Mali video manu ye ko lube kuma kambe kuma bamananga na kante kuma français la de kanye RFI sanga bi ko segu tungara ani bubu mabel ani amara sira juru chercheur ani bel le cerveau ko awbe ka kuma fefe fo makoro be kasila metla ka ira la sano makoron ko ka awde RFI sanga bi de kana to ko ni RFI gena magoro keleba foka kan kenen ngimi bi malien meno oro fana boko ira aula yeranga tanya fe anya information tellement de sur ça que suite à l'attaque de Ségué 4 personnes ont perdu la vie une vingtaine de terroristes abattus par les chasseurs source abonnée voilà malien obey busika pasi ça fait là Mali armée be katasuma da dozo fana be katasuma da terroristes kambi terroristes munun taraka tanga mobile jeni mobile de transport camion et remorque tan kononton remorque kononton o min jennare o terroriste munu yo barajugu kede Mali armée de wulembu no fe bi malien ayaw da ka sinogo wallahi anga surasu ute sinogo la mbode meko kuma de fana bi de surasu be bara de mene be woro kele mun fo Mali surasu nyena Mali transition mo nyena ayaw tege di nyogoma agala taka jugu nyini kabnu faranka ala kama ay barake ni force de changement ni malien awne anga janga ndoro fara la jatukuni donc ou un terroriste de mine malien de on bora ka ta terroriste re gen ka mine donc a oro flene ma oro ira la pour une deuxième fois awne anga la jengo fait l'armée
terroriste mba fina mogo dimine mbu korode do bela jele ni sade donc dogo ko ka muso in photo ira ko muso min tara Côte d'Ivoire ni Alassane Ouattara ko kuya mine Côte d'Ivoire aéroport là donc muso in mena muso in photo ira awla 100 ka abela jele anga je kala je nyoko fe allo ah ok abla gabugu kono kitchen ok nde muso nde kumbe ka nguli quoi donc malien ayere kala jede muso in photo flene muso minana aéroport là Côte d'Ivoire aéroport là anana de ko asimi ko kodaye anana ko malien ko kodaye ivoirien muso de do activiste de do abora malla dro asra Côte d'Ivoire aéroport là dro ku ya mine ano information de sur ça muso in toko mena muso in toko kara Côte d'Ivoire l'arrestation d'une leader de la société civile après sa visite au Mali dans l'affaire des 49 militaires. D'après nos informations, Poulchéri Balé, une leader de la société civile ivoirienne a été arrêtée 18h30 après sa descente de l'avion à l'aéroport international Félix Houphouët-Boigny d'Abidjan pour une destination inconnue. Elle était venue au Mali pour s'enquérir de la situation des 49 soldats ivoiriens. Arrêtés à Bamako. À l'heure où nous mettions cet article en ligne, les parents et proches de la dame Poulchéri Balé n'ont pas de ces nouvelles. Source quotidienne du Mali. A flène, mousso une photo flène. Voilà, quoi ni mousso mine, ko Alassane Ouattara mousso mine aéroport là de. Malien, a beka boka mousso y supporter. Quoi mine de, parce que mousso y me frasi contre là. Alassane Ouattara mousso mine d'or là, ko mousso me frasi contre là. Donc, n'était connu moyen de, angana swadi made. Malien, on l'a te mene ko fait kabala. Nya fo obela jelengena ngo ala be Mali fe akira be Mali fe makoronko ye kuma fo ay makoronko makana mede makoronko lors d'une réunion secrète avec son chef de service de renseignement Emmanuel Macron a dit les réseaux sociaux nous ont piégés, le Mali ne devait pas avoir accès à Facebook, ils utilisent leur langue pour communiquer, ils abandonnent les journaux, nos chaînes télévisées, nos radios, ils nous ont dévancés sur nos propres stratégies. Si la France perd le Mali, c'est toute l'Europe qui va souffrir. Quelle stratégie devons-nous avoir pour les empêcher de s'informer sur les réseaux sociaux? D'ici le 10 août, j'enverrai 2 personnes aux États-Unis pour ces problèmes. Ah, Makoronko kabe moko fla black en Amérique ya. Facebook tigibe Amérique de. Makoronko kabe naka envoyer fla black en Amérique. Ko la freke ko Facebook tige malien na. Ko Facebook da to ko français Mali perdu. Ko ni français Mali perdu. Ko Europe ka ko bané bew ki ma ko debi président Assimi ko debi maréchal Assimi ministre ka porte-parole gendron Congo fana wula ka ministre ka porte-parole gen c'est ça France be fe ka Europe bere bla Assimi contre la Assimi ikadangi ante fe ka fanga ka perdi e ka CNT Mali CNT au vice-président o Adema Klandi ni jaw te domina Adema ne be CNT triata OK. Ni Assimi be président la, ni Assimi démissionna, jaw ka ke président yi. Oye Adema gerale ne fangala, ina fo jonguda gerala fangala tuwamina. Atete galona ka boy dro, ni Adema kelen de Fransi wole ou kana Mali occupé à travers Jongunda. O Adema kelen, on debe siente vice-président la bi. Mba oroni fo Malien beka me. Nete siente be contre la. Mais mbali ki jaw ye, Mali post stratégique fait bebe siente kona ya bedi Adema ma. Ne Assimi démissionne ko Assimi ka candidature ke Adema ka siente ka to Adema bulu Maliki jaw ka to président la o te ko jelenge ay article ay loi électorale reprend faire ka ke ali présenter assemblée président na de na ye siente ta ka di Adema ma wallahi billahi tallahi kureta kemeni mugambe abe échappa la na make aka shibon tike kono abe erreur de law ni aka erreur fo abe mogo blabe wulu fato black ane dugo ya fambe boy maga erreur badoy amaga erreur badoy abe ta siente ta ko di Adema Adema mu nana ni français abe ta siente ta ko doma bon ne kuma na aba fo ko ne ka kuma kacha mais afle ne tien de do jomi se ka boko tien ta la aw ni ala che Adema mi français wule à travers Jongunda français ba daba kamandeu abe erreur drone de la et puis otara abe ka ta abe erreur do ça la abe ka fa ni erreur quoi mais jo ngam pan yoroni kuna nga bizurune kana ta goya quoi surasu ote politique donc wala ote politique donc abe erreur drone la anti fa ka boyndi on to va critiquer bon ya critiquer fra be digaula ne te ga dema ere kama ne ba ke Mali ko la parce que ote mo wol nyuman donc mo mba fa to lu fait
avec ataka journaliste escroc min takana olu be ka jugu ka fɛnw partager mogo munu ma aw dɛmɛ embargo wagati la o bɛ na dɛmɛ jumɛn lase aw ma aw ye embargo sɛgɛ kɛ ni activiste minnu ye aw n'olu de kun bolo kan ka to ɲɔgɔn bolo mais maliyɛnw an ka taga n'an bɛ taa an bɛ se ala bɛ ne ka tiɲɛ bange o walayi ala maliyɛnw an ka taga Macron ko n'u ma wuli ka jɔ ko ni européen ma wuli ka jɔ ko ni français Mali perdi ko ye Europe malolen ye ko ye Europe ka ko bannen pewu Macron bɔra ka sɛbɛn san nɔ a sɛbɛnnen filɛ nin ye o b'a yira k'a fɔ citation ma fɛnkɛ dɛ a ko Amérique fana tuguni ko Amérique ye 32 millions de dollars di Mali ma donc Algérie fana ni Maroc olu bɛ ka ɲɔgɔn bɛlɛn dogo la dɛ n t'a dogo aw bɛɛ lajɛlen na dɛ donc o information fana bɛ yen nɔ Sékou Boli maliyɛnw Sékou Boli photo filɛ nin ye ale ye ministre ɲɛmɔgɔba de Sékou Boli a filɛ nin ye fulaw ka ɲɛmɔgɔba dɔ de don ministre Sékou Boli bɔra a ko pour Sékou Boli coordinateur des mouvements armés Peul du centre du Mali et Comapec Mali et ses partisans les propos de Macron visent à nous enterrer vivants. Ils l'ont dit lors d'une conférence de presse ce 31 juillet 2022 en guise de réponse aux déclarations du président Macron. Dans un document lui devant la presse, le président de l'association Ami Sékou Boli a affirmé ceci. Le président Macron, qui a le véritable problème des Peuls, a tenu des propos qui peuvent renforcer le clivage et le repli sur soi. Cela est condamnable et interpelle tout le peuple malien sur la nouvelle stratégie adoptée par l'Occident pour nous enterrer vivants. Awa flaw ga nyamoko do de bora ka kuma ko Sékou Boli a photo fleni. A ko flaw mana marfata Mali contrôle la. Kibe ka flaw de kele kite ka malien kele. Ko flash kana Macron ga kuma la me. Ko flab ni maninga oni koroboro ni maraka kan BDB fala BDB bala. Ko Macron be fait ka flako bande peu. Ko Macron be fait ka Maliko bande peu. Macron te flaw fait. Macron te malien chi fait. Macron te ala fait attaque fait. A mbe oro mina bi. Ne be ka kuma oro ni na. Macron me kasi la ka palais konana. Ko amunu me video ke bamanangana. Ka on be ka malien nyele. Ka le ti sigitende. Ko Facebook tikimbe Amerikia. Ko France be na olu voir. Wala sa fere ka tike. Ko Facebook bi se ka tike malien na tuga mina. Ko Facebook da to ko ni France Mali perdi. Aya fode. Donc a nyafo bela jeli na malien. Mogo shika na paniquer. Anyo de fo bela jeli na. Ame Mali kro mi no fa abesro. O te ben ko fe. Ko ka MCN kro de ko Mohamed Ali Bachili. Malien. Mohamed Ali Bachili le bora ka fo. Ko Shogeli Mali institution bla nyogona. Uya fuga ko ka MCN ko. Ah, bogo be kala ka yela o mawo. Aw shi jera Mohamed Ali Bachili re sambi olo mladi. Malien o kana na me. Aw ni ala che aw ma bo ka Macron condamné. Aw ya ka réunion bake bi Mohamed Ali Bachili madame Sikeda Duso. Macron ye Macron ko flow be ka kele Mali kono. Aw ma Macron jabi. Tasuma be ka wuli Mali kono. Aw te ka condamnation ke. Aw te ka foko vive l'armée. Aw be ka politique kele de ke. Ni tasuma wula ifaka bugula. Est-ce que wakati eni dogani ka kele o wakati la? Ni ta wula ifaka dugula. Ni ta wula ifaka dugula. E ka ngamunde ke. Ibe jisuma ta ka tasuma flo faka. Est-ce que o wakati o ye place ko kele wakati yewa? Est-ce que o wakati o yere kele wakati yewa? Tasuma de be Mali la. Mali to de kan fa, Mali to de kan ba. Ni tasuma wula Mali la bi. Mali dembe de kan wuri ki jo ka jita ko tasuma faka. Mohamed Ali Bachili ale nyina ka jita de ale almeti de ta ka bla tasuma to la. Awa o te barawere la mission bu bolo doron ka Malion bla distraction konnana. A ben nga jena tekeche. Aye mun ke bi Bilayi be djien be nyaba oula. Mais aye malien bela maloya bi. An faya ou ye kuma do be net se ka fo. Aye moun ke bi ka beta Shogeli kele. Shogeli de bora Mali ni Algérie. Français kuma fe ka Mali ni Algérie bla nyogona. Shogeli de tara kata Algérie ambassadeur wole. Shogeli de bora ka Mali sauver Mali ni Algérie kana se nyogoma. Français be ka Mali Shogeli de krat Shogeli ye force vivi be fra nyogoka. Agogo Shogeli te ben fede. Agogo Shogeli te ben fede. Shogeli de M5 RFP. Ani yera wala debu sirampara. Ani mouvement fait be transition ko Shogeli ya be fra nyogonka. Ka beke jekulu kelenge bi. Aw de koko Shogeli parce que Shogeli be ka Macron gocheli munke. Shogeli be ka France gocheli munke. Shogeli be ka France kulusini bloki min bo Macron. O de te ka be awma. Sino Shogeli ma foyi ke awla. Shogeli kele premier ministre de domina ataraw be fi, ataraw be fo, ataraw be bonya. Bonya fla be temoka. Mais I komani mogo miye. Yal ni kena doma I kena tise ko tigi fa. Shogeli be fra nyogonka. Shogeli mogo be transition ko Shogeli be fra nyogonka. Farasi bora ni farasi complot tracé Mali la wakati Shogeli be boka Mali sauver.
Il a été toujours là pour sauver cette transition. Il est intelligent, charismatique et très fort et très stratège. Aw juman be mu mi se ka na sosi na kana tiɲɛ fɔ faransi ɲɛna aw juman be mu mi se ka kariya k'a fɔ ko faransi bɛ ka nin kɛ k'a man ɲi a kariya t'aw la aw tɛ se ka kɛ a stratégie t'aw la a kunkolo t'aw la a ye sabali sa maliyɛn bɛɛ ɲɛ b'aw la ala de ye Choguel ta k'a ye Choguel ye mun kɛ n'a bɔra Modibo Keyita ka gouvernement na o mɔgɔ ma wolo Mali kɔnɔ mun ye Choguel ta ɲɔgɔnna si kɛ awa Choguel donna tariku la a bɛɛ ni ka diɲɛlatigɛ cɛ aw tɛ se k'o bɔ yen ala d'a kɛ ni ala ye mun kɛ ni ala ye mun dilan n'i ko k'i t'o ye awa ala b'i malo de awa ala b'i kɛ ye ko fila ye aw ta ɲi aw bɛ k'aw yɛrɛ la bin de aw bɛ k'aw yɛrɛ RABC de aw tɛ Choguel nɔfɛ aw bɛ Assimi de nɔfɛ la stratégie est très connue na aw ta ye Mali ko ye bi Macron bɔra k'a bɛ guerre civile wuli Mali kɔnɔ Mali yɔrɔ bɛɛ bɛ ka attaquer bi Mali dugu bɛɛ bɛ ka attaquer bi awa o pɛrɛlen tɛ dɔwɛrɛ la dɔrɔn ni insécurité juguyara dɔrɔn u bɛ tila k'u da yɛlɛma tuguni u b'a fɔ ko non ko transition yɛrɛ de ka taa ka bɔ yen ko transition ka taa ka bɔ yen ko insécurité bɛ yen o de y'a ka stratégie ye o donc Maliens an ka taa n'an bɛ taa an bɛ se n bɛna fɛn dɔ yira aw la ko MONUSCO minnu bɛ Congo ko Congo y'a ka leader bɛɛ lajɛlen kɛ aw n'an ka Mohamed Ali Bachili kumakan na mɛn yan. Est apparu clairement et nettement comme plus soucieux de son pouvoir personnel que du changement. En effet, il s'est illustré surtout par la division au sein non seulement de son propre mouvement, mais aussi de l'ensemble de la classe politique et voire la division au sein des institutions de la transition. Voilà! Mohamed Ali Bachili be ka CNT de défend yan no. CNT mu premier vice-président et Ademaye. Ima o be bolo be ɲɔgɔn bolo. Indirectement, Mohamed Ali Bachili ko Choguel ye Mali institution bɛɛ bila ɲɔgɔn na. O kɔrɔ ye jumɛn ye san nɔ? Parce que kɛlɛ bɛ CNT de ko k'a ɲɛ tɛ da Choguel kan. Sisan a bɛ ka CNT de défend indirectement tan. Sinon institution wɛrɛ yɛrɛ jumɛn bɛ yen? Problème tɛ Assimi ni Choguel cɛ. Choguel mankan bɛ ci Choguel la yɔrɔ kelen min na institution wɛrɛ kelen min na o ye CNT de. Bon sisan olu ka M5 RFP an t'a dɔn tila min b'u jukɔrɔ k'u sankɔrɔ ta dɛ. Mais u kɛni Assimi a y'aw kɔlɔsi aw kɛrɛfɛla ɲagasalen don. Ne b'a fɔ n'a kuma b'aw tɛ da ne ka kuma nin na. I m'a sisan ninnu bɛ ka CNT de fana défend sisan. CNT mun n'a vice président n'o ye Adama Clan ye. Bon